Balimao Annokma, très urgent. Balimao bien vendredi 27 juin 2025. Awa, Malion, Amboraka, information tellement fla de soro. Bi vendredi 27 juin 2025. Awa, information follow. Malion, ko bado de Keraka itakasarala. Information flana. Malion, Sénégalais beka kuma ko uyuka koro warmu feri, ko warte kana bide. Mena flabe ira oula. Ambe solution di ñogon fe ambe Mali fe ambe ala deli ala ka Malinya Mali anga janga naje folo ko menda menti kiladi jeudi le 26 juin jeudi le 26 juin 2025 ne kaisirae mega kuma fe wakati mina ngone kaisirae sanare boda ne kaisirae bugutinti ne kaisirae tasara ne kaisirae lagamani ne kaisirae albiaman dama kashi mogo ibse ga chauffeur deme kaisira ko la ayan deme ngone kaisira kai bamago ni asira awo mega kuma fa wakati mina chauffeur be segen danila ngone kaisira ni torote fly an chauffeur e torote le anyala de awo Mali abela jele aisan aflo nya gorode ni kaisira de tanto Malion kaisira de fle tanto. Est-ce que ni ne chef lo ne be ka kaisira ko kuma ifo agacha sangile me ka kuma fo Malion kaye Mali kay ka bo kay kana baba ko Mali sanu be bo kay da bo kalama sanu be Mali économie fem Mali dugujugoro fem mo Mali refe ko be bo kay maradla est-ce que bo kalama Malion sanu be ka chouin ça dit ko ki mira kuma la dusu ka sika bon ko ayere kay takasrai et milliard temps ani woro o dira madame Dambele Madina Sissokoma Malion kaka kaini Bamako stragla koko na ni train milliard tan ngoro ya bedun e musoyi Mali ministre des transports ne Assimi Goïta tantidi ne Assimi tantidi Assimi Bengue Dairou Dambele général Dairou Dambele o musorido général Dairou Dambele conseiller Kuluba ale musori flane Madina Dambele kaisra abe kaisra esan Malion ne be ka Mali kono milliard ka fuko war mabo war dirade wallahi Malion ko warte Mali kono war be Mali kono Mali waru be ka chouendi ko gela be Mali kono gela be na parce que mogo ha ke dun quoi c'est-à-dire ate ka se ka banye quoi chama ma fose ko tukara ta Assimi nta feta nete zone fait quoi nete ka Karim Keta o kele ka ibe ka o kele ko le me ka ni Assimi tanti atena mut Assimi tanti de milliard ta ani woro aya chouin a ben alache depuis 2021 ou 22 ko terrain ngolo be kana ka bo irisila kata terrain photo ta kata ka terrain de la wulu dron o ga kalo fla ka dron ko terrain joro terrain te ka ke awa kai tras kai sara fana mai mala ni be ka kanga dugula abe kai ta kasrai abe ay kai sara be chukumna so far be chukumna muso kono maw u kono be chen chukumna ne be ka kai sara kuma fo bila kote ima ube Assimi Goïta be tourisme ya la ka fenge irisila abe ka ta photo ta irisuka missile satande izini abe ka ta photo ta abaro Mali amba sigante na satande soro Assimi ka ta irisuka arama munu be gla Mali tena mu ire soro si kono abe ka ta photo ta woro abe tourisme de la quoi anaka ministre de la défense obe bulbul la ko photo nu ta doron kana doron ko abana am mogo be congrès de la am mogo te discours la am mogo te photo la am mogo be Malion ka hake ko duma ko Assimi Goïta munu nyanga milliard chouin nawo mine ku don ka solo kana milliard il so mo zone de munu manga transition no be ka nga waru du ala kama u ka nga waru la bokwa sari netaro Malion bi se ka ni fama choko jumen ko am bi se ka mini to angu na choko jumen ni meka anga waru be ka chouin ko puis ayere ka itrasrai Malion mo ma be jamana nda flo chouin bilali terroriste ka fsanai iyo bekeli ora to nit fangain non wallahi ala bana fangaina wallahi billahi hake teni ko kan galunga la te baraka et puis amen bela sénégalais fana am beni bela sénégalais munu ye kor sénésalu o kor wari o kan aduma ngina me o mo soro ko men da menti la u yere be na kuma mena u yere kuma kan kala au na be je ko la ga nyongo fe donc Assimi Goïta wololo tanti anyate kaisra la ni kaisra de kachuko itanto ni kaisra e ma chia kuma ka bo video la donc mena feno iraula
anga jango la jenyo fe flo Sénégalais be ka kuma angu ka kuma ka na me ayeni bila se famo mo ulu jija ana ko ro fo flay ana na itaru wolo la be ne atleta ke mo ko sisa afalele fle ka ke na ho fem kuga banu ga ko ro war ko kuga fere kala ko sino ko gela yi mo faya salum ko ro wari de ko mana folo ko ro farele flay aya ko famo nyana de ayi to da kala se famo mo nyanga duro ya bandu ya shaworo te famo ne fana ka ne fana ya ani duro da obe klubala bela jele klubala de bela jele ni kuma me san Malien bela jele ame sisa bela jele ame ko kor yo kor mun sene salu u ba engrais soro irisu ya engrais fana di asima ko go di Sénégal mo engrais fana duna u muga korowar soro u muga engrais nyina mama duma ne bi salo ni problème kele be sina asimi goita wolo benge nango dambele oldi anga salon koro fenge ka bor ba bedu ima asimi obisra ka nango dambele genga bo CMDT la bon awni alache asimi somogo be ka toyemu si Malien ma yayi asimi tenemuso de fleur o desel me ka sradi kay kawma asimi wololo benge nango dambele na photo fleur ni Mali CMDT PDG nango dambele ni asimi goita ba dogo chedi ine korsena ka salon koro wardu ima korsena unale uyuga koro firi Malien a war maduma ali shini u fleur sena chede fleur ka boka fone ma fode chede kuma kan fleta chede kuma kan fleta Malien jamana ko shweni be ka kono jamana nyamogo kama corruption kele billahi jamana nyamogo tede awkanga o jamana nyamogo ima shinwa o fe ni minana corruption ni minana ibe fakadi shinwa o fe ne jamana na flo do ibe mina ka juru do igara ki kan bisifika sa ni shinwa ka drome kelen do ibe fakadi ima shin be ka teme de belabi corruption de shin de ni minana shinwa ka jamana ka ne minana kebe ka jamana na flo shwero bi fakadi o le be ke shin ima shin be ka teme belabi tulengo to lu fe o bon asimi wololo benge nango dambele mu photo fleni ine korsena ko wardu atanti oye Mali tere wara milliard tan woro ko dun aga sunguru batulu nyang obe ki dia sanuna bo kaimara muna ali sranyuma ka bo bamako kata kayote bi batulu nyang de be ka Mali sanu wara beddu Mali sanu e bo kaimara ndi la kana Mali fem ni mbiri ko na dusukati tseka bankwa wallahi billahi ni miri ko na tra tusu kasi tikaba abe flo nyakoro abe irisila abe discours ba kala na irisila Francia donta Francia botam abe flo nyakoro Malien voilà les vrais problèmes du Mali mo gote discours kri karaw la blingwa Mali mo be des choses concrètes amoro be bulkesi kanga libéré amoro be bara concrète la kati mununu kata photo tani irisuga présanye asimi gota atara disa no krasa baka kunfu pane fambe no asimi gota atara irisila aye photo ta aye nikata atara izina satande izini atara ye bombe atomique begla izini atara photo ta hélicoptère abe bloku marfate kelekere dusu de be keleke ani barka voilà la vérité ala ka barka do Malila an bora ka information de dama o de kundo Malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warti no be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger mo ko ngolon morna bo diga semaine la ko 16 corps promo aba sebe ko urgent do 10 euro be na ya reta ko fa baga bank information be do na ga bank information be do asoma we Malila Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abolu ga orange numéro enregistré ka téléphone ga nu to ko mu 40 na warti aba so orange money la sur place warti ko fala to magle sara warti ko fala na sabana bara 1 euro 99 c'est 2 euro keme fladron o de kundo akambe